DMS-TV chena muso auniche auni yantuma hayo bismillah wa jamana ko kan kibaro kena ko foli anita no wan kanu wa na lame babo bela jali malikon animal ko biye sibiri novembre kalo kleshe samba fulani mo anturu hawo ko ka kibaro no wakati seli fulu ko fe kuna fulba min mambolo ko lu do betalike kuna fol damne labi mali aleni senegal olu ka chama yere fara wala kana ko jenyo yere ka bama ci wale ma yere ka menasu kunkoro o ko hukum ne lanya ka fuku mali fintigla ka ko nyamo ko bado ni senegal fintigla ka ko nyamo ko bado olu ye nyogo yande ke Dakar senegal fa ba yere la ni tama ma yere ka fuku ni jamana fulanu numbe fe ka kuma ni nga ke kele bama ci wale ma ko menasu kunkoro ku ga ni nyogo yere ko ni ko na fa ba yere bala region la kana ni yere la u ga ni nyogo yere ko ku ne wala ka fintigla ka ko jinyo kan sabati ni jamana fulanu nun kono alen ku ga cesurun faranyonga ka nya sibama ci wale mawo yere ma minu kele mega gele bayre do Afrique de l'Ouest yere la ka taxafe ko tama bayra fana ka foko mali alen Senegal ku yere kon sono ka jega barake nyogo fe wala saga bama ci wale mawo ga menasu kunkoro uga marabalo ko nana wala saga ko yere fami ami sega na sahelu ga la kana ko yere la kabe san chama bo mali Burkina alen Niger olube gele bayre ko ka sababu ge bama ci wale mawo ga kelawi jamana ko nana ko bama ci wale manu me zone dore laje la kana bayre te zone minu yere la niga o yoro de ku daga sigi yoro wi o ko fe wala we soro ka attaque niga nyesi fintigla ka alen village doma kuma do yere la we attaque niga nyesi civilu fanama ngani jamana sabanu yere kon na bama ci wale manu yere kon chale no mali jamana yere kon na ko sobe wa maliyan yere de kon torle no ko sobe o koina ngabi o faratin yere kon mega jense ko sobe sahel yan fanu na kerengere la Senegal Benin Togo alen Côte d'Ivoire dancho yere la Mali alen Senegal olu yere be ka frontière kelen yere de kon clan ko ni ata kala je ko Mali alen Senegal ko frontière de ben jamana fulani nyogo cha wo fana ku ga dina alen ga dambe yere kon ko lu fana be tan nyogo yi wala ko bama ci wala ma be ga fam yere kon ke Mali jamana kon nana ko be non bayre de bla Senegal yere fana la kana balle Mali woro dugu wal ma koron fe o be sega ke sababu ka jense no yala ka ta fo Senegal yere dancho wala ko ro ko so Dakar ale ga Mali ga o situation la je ko sobe wa jamana fulani yere ga fintigla ka be figa bara yere ke nyogo fe ko san bama ci wala ma yere ga sebaya soro salian fa yere fe ugo nyogo yere sen fe Mali ga fintigla ka ko nyema ba do walini Senegal fintigla ka ko nyema ba do holu kuma do yere ka min metalike ugo frontière la kala ko alin fana ko jamana fulani nugu ga renseignement di nyogo ma wala sa o be sega bokku na fonne chama yere kala ma chugu mina ugo fintigla ka o digelu kele barawla fogata se kele mina halen la kana ko yere jinyo yauma ni fa flan nu be uga chesuru ira halen nga kuma ka kele walsa kadankar bama ci wale mawo yere la ko korore ku be fe ku yere tanga ka bo klani yere ma alen ga jegul do sigi faranfina minu yere be siga faranyo ka ninga ni bama ci wale manu nu yere kele wa ko ran ko tri mai ra ka ko hal nasor ko kele yere kon me region yere kon na ko nga ko Mali alen Senegal ko lu yere kon meto teria yere la ko ko visiti mai ra ka fu fana ko Mali kale te fika to akile na fefefu ko nga ka be ga nyini ga jamana fla ga jenyo ya sabatile ne nyini ni jamana sabatile yere ina fo ko Senegal mi me jate marabulo la kana ni nyemo ba yere do ko ye fere Mali bulu wala sa ga jenyo yere faranyo nga ka sura be ga jenyo barkama yere kon ga na kere fa dugu yere nyonche Mali alen Senegal ga ni jenyo yere kon ka tena no ya kadaka ko kele ke milan ko alen war ko yere ben jamana flan na wala saga la kana yere sabatu ga frontière yere la ku ga to dala yoro yere sorol ga gel ko sobe ore ko sobe ma ci wala mawo o yoro ngu daga sigi yoro wi alen ko politique ko dan fara yere ben gouvernement ma flan nyo ce kada kan ko Senegal alere kon be démocratie fanga yere di la ka sorame wati me na fuko bi Mali alere kon mega mara ni sorda si fanga yere di nga obena taw tani jamana flan yere kon mega dore fara wa ce suru yere ka wala saga kala yere kon ke ninga ma ci wala mawo yere kon daga budala Norvège karamo bado ye Europe jamana yere kon tilagi ka foko sanga ni wakati ko lu kon mega Ukraine jamana kon do yere kunlo yere kon fanu go kuma ga kelene no re ka foko be Ukraine jamana de sama an wati aga okuma mega kenyo so ba yere Europe jamana kon nana Norvège karamo banya yere ka foko ale yere kon buluko Europe kale tiga ben yere kon nini Russie alen Ukraine ga kelene no yere la ko nga ka be ga kelene yere kon dugoro madoni kadaga kabe ga leru bayre ta Ukraine jamana ye ka foko olu de sanga an wakati la ni
kelemina fuka ta se waru yere kon ma ko nga ka te ka nyini fiu ka kuma nyogo yere kon ke wala sa kelen yere be se ka ban chogo mi yere la aga kuma nunu yere char la kuna fol jisu chama yere de la kadaka abe ka nyini ngal bla ere puka fera u bela jelina kabli kelen yere kon damne kuma fuka na sami wati bina na foko bi Norvège ka o karamogo nu o togode ko disen ale ka korofola aya ira ka foko Europe yere kon ko sanga an wakati ko lu yere kon ma ira ka foko lu bega Ukraine yere kon deme o fana ku bena chama yere fara Ukraine la fasali yere ka kelen kon nana ko nga kale yere kon bulu ko namara be Europe ka o kuma na kadaka kale dale mala ka foko Europe be fe ga ira jema yere la ka foko lu bega Ukraine deme wa kele kon nana ka sorko kelen yere kon kumisega bakabini tumacha sabula kon Europe ale yere kon miga kelemno chigata Ukraine jamana kon nana ko be chama yere fara kelenga kataga fe koni kelen nunu yere fana jugura kata fe ko be ke sababu ka ma boneta yere kon chaya jamana flan nyogo chalen ga chama yere kon bo uga soro tawla kale bolo ko kelen yere kumisega banjona koni Europe kale kon kuma nyogo ya don jamana flan nyogo che ka sora ma ken kelemno blale kataga Ukraine jamana kon nana wa karamo disen ya yere ka fe koni Europe koni oluye ni kelen yere kon négociation la sumaya ko yere ga o filu nunu songo bena bunya ka taga fe kada kan ko Europe jamana nunu fana bena labaka kelen yere songo fana sara sabula kabina gele bayre do Europe jamana yere fana kon nana ina fo na foluko fukata se fanga yere gele aluma uga sorda suga musaga fe alinu uga politiki kon na ko yere tlanu fe wakara mo iklara tunga ira ka fo ko ni kunya da Ukraine jamana korondo ma ko lu yere kon me kuma nyogo yere kon fe katame ni kelen yere ka ko nga ko Europe jamana yere kontena so ma fiu wa fana ko Europe kuna folji so yere ko luga kele fangale ne yira wa fana ko te ka songa Ukraine jamana kono do nga sengo yira aleni uga la nu ye no re ka ni kelen yere be dabla wa jamana ko nana wa fana ko Ukraine kalbe kele fla de kon nana ko fangale de kon fe ko Europe aleni États-Unis ko luga ga Ukraine yere de me ga ta kele yere fe ko fangale yere kon na ko Russia ga attaque ke ni ga nyesha ga jamana kono do yere fana ma ko fangale yere la ko Russia ga attaque ke ni ga nyesha ga jamana yere malen ka ga jamana fangale yere mina la fana ko ni bena tawta ko Ukraine jamana kono do yere kon segana lo kasabe kasoro shwa yere kon tubulu bli ma do yere kon me no minu ye ni karam go bayga kuma nunu jalagi ka fo ka be ga mosugu ga wale jugu yere kon deme Ukraine jamana yere sanfe alen fana ka be ga Ukraine yere jalagi kasoro ko Ukraine yere ma foshi yere de ken kuina ma do yere kon me no minu sora ga kuma fotaw ma ka fo ko ni kuma nyoya yere kon kungira ni kelen yere la ko sa ma sor ko kelen yere kon bana Norvège kan karam go bayere kon gan kuma yere kon na fa bayere de bala ka sababu ke ma be gu yere nyin nga ka fo ko kuma juma yere ni keleme na bakada kan ko Ukraine kale yere kon de me États-Unis alen France yere de kon fe kadaga ko Ukraine kale de me no Europe jamana yere de kon fe ko ni o kon kere ko kele yere kon bantuma yere kon te sisan Juma temene Novembre kalo kile wolonvla samba flan muga andura haidara ka foko explosion bayro do kera Jakarta no Indonesia yere fa bayi ko explosion yere kon kera kala yere kere feni o quartier yere kon fale no mogo yere la kosobe wa fana ko mogo yere beteme Australia yere ka kosobe ko ni explosion bay yere kera sababu kama biduru annani yere kon jogin kosobe ko pompe mawo aleni jamana fintigla kaw yere do kon sera o yoro ina telia yere la unana ma jogine no kon taninga tagani oluye Jakarta Dr. So chama yere la wa fana o yoro yere kon datura wala saka o kisi bala o kuraw yere kon ma ngame wati mna na foko bi uga autorité ma yere kon ma do fem yere kon kera ni explosion yere sababu yi nga uga police ma yere kon kele nuga enquête do yere kon boluda wala sa waseka do kum yere kon kera wala saka ni explosion yere kon ke ni ko yere kon kera ga nyingal chama yere bla Jakarta du kon na ma do be gu yere nyinga ko yalma ko fit de gasire ni ke wa ko walma ko erreur technique de rowa ko walma ko ma do yere ya daba kama ko ni accident jugu yere kon ke Jakarta du kon nana ko nga ma shere kon taro ko ko ngera ni sababu yere sere do sor la minu ya ira ka fa ko luwe manga bayre do kon me ko manga bayre kon ko fe ko shishi bayre do de willa o ko fe ko so do chena ni ko en sababu fe kada kan ko vitru aleni tolu yere chama chena Indonesia jamana gouvernement ma we wele bla ko population ma ma ninga hakli su kuma yere kon fu ga jamana kono de wi alen fana ka leru bayre de ta ko bena sega segal bayre de dabo o ko en kama de me chikan do chira ka bo jamana do la kirengere ni yala azi jamana wala kanu ga de me kuma yere kon yira maminu torole no ani maminu nga mo jogina o wale yere kon senfe Ami wakati mna ina foko bi affaire do keleno ga manga bayre kon la wele Afrique de l'Est jamana do yere la krengere na yala Uganda jamana kon nana sigida la kanani projet bado ni o musaga bora Britannique yere o
projet jalakilen do Uganda jamana kɔnɔna na k'a fɔ ko projet kɛra sababu ye ni ka maa caman yɛrɛ gɛn ka b'u ka dugu kɔnɔna na ale ni ka dugu caman yɛrɛ fana tiɲɛ. Projet min yɛrɛ dabɔra walasa ka dugukolo yɛrɛ kɔni lakana ko bɛ ka kɛ sababu ye ka maaw yɛrɛ de kɔni degun kosɛbɛ. O affaire kɛlen bɛ ka ɲininkaliba yɛrɛ de bila u ka jamana kɔnɔna na. Maa dɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko yalima ko dugukolo yɛrɛ bɛ se ka lakana k'a sɔrɔ ko i ma dankari hadamadenw yɛrɛ ka buna hadamadenya yɛrɛ kɛcogoya la. O projet yɛrɛ tɔgɔ ko Kashung Forest Project ni o bɛ Uganda Nord yanfan yɛrɛ de fɛ. U ka o projet laɲini de kun ye ka yiriba yɛrɛ turu yɔrɔ belebeleba dɔ la ni min bɛ se ka taa fo hectare 9,000 yɛrɛ la. O projet sugu in bɛ wele de ko projet de compensation carbone. Wa fana ko projet sariyaw ka nɔgɔ ka d'a kan ko cakɛdaw walima jamanaw bɛ nɔgɔ. Ko u ka o projet kolon yɛrɛ kɔni sariyaw ka nɔgɔ kosɛbɛ sabula u mago bɛ entreprise walima jamana nɔgɔlenw yɛrɛ de la. Walasa k'u ka o ko in dilan u bɛ wari di sigida projet ma jamana wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu yɛrɛ kɔni fantanya bɛ yen nɔ ka caya. Misaliya la k'u bɛ yiriw turu o jamana ninnu na ale ni ka lakana sabati u ka o dugukolo ninnu kan. Britannique gouvernement maaw ye o wale in de kɛ walasa wagati yɛlɛma ɲuman sabati u ka jamana kɔnɔna na. Nka cakɛda caman y'a yira ale n'u ka dugu kɔnɔna na seere caman fana yirara minnu yɛrɛ kɔni y'a yira ko projet kɛra gɛlɛyaba yɛrɛ de u ka jamana kɔnɔna na. Sabula ko walasa u ka o projet yɛrɛ kɔni ka se ka baara k'u mago bɛ place ba yɛrɛ de la k'o kɛra sababu ye n'u ye jamana kɔnɔden caman yɛrɛ gɛn ka b'u ka dugu kɔnɔna na walasa olu ka projet baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na. Wa maa dɔw y'a yira fana k'a fɔ ko olu ka sow yɛrɛ kɔni cira wa fana k'u ma dɛmɛ fosi yɛrɛ de d'u ma. Ko denbaya caman ka foro hali n'u ka sow minɛn'u la wa fana ko taga yɔrɔ fosi yɛrɛ de t'u bolo bilen. Maa caman kɛra son ta yɛrɛ wa dɔw fana bolila ni ka taga u ka kɛrɛfɛ région fana la. Cakɛda caman dɔw bɛ dɔn i n'a fɔ Global Witness, Oxfam fo ka taa se Survival International maaw yɛrɛ ma olu ye nin wale yɛrɛ kɔni jalaki k'a fɔ ko projet kɛlen bɛ ka hadamadenw ka hakɛ sariyaw yɛrɛ sɔsɔ wa u y'u ka autorité maaw fana jalaki k'a fɔ k'u ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni diyagoya de k'u gɛn ka b'u sigiyɔrɔw la walasa k'u ka projetw labaara. K'olu yɛrɛ bolo ko ni projet vert yɛrɛ kɛcogoya yɛrɛ ma ɲɛ fiyewu k'a kɛra sababu ye ka o dugu sigiba maaw ka sow yɛrɛ minɛ u la wa fana ko wagati min na u bɛ projet in sigi k'u m'a lajɛ a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ min ye jamana kɔnɔ ko nka k'u hakili yɛrɛ dɔrɔn de tun bɛ nafolotigi jamanaw yɛrɛ ka intérêtw dɔrɔn de la. ONG dɔ maaw y'a yira k'a fɔ ko nin ye fanga kura yira de ka d'a kan ko jamana minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko seba bɛ olu ye k'olu bɛ k'u ka se de boli fanta jamanaw yɛrɛ kɔni kan. O mankanba ninnu sababu fɛ Britannique gouvernement maaw ye enquête ba yɛrɛ dɔ de boloda o projet ko yɛrɛ kun kɔrɔ. Britannique agence de financement climatique maaw dɔw y'a yira k'a fɔ ko k'a bɛ se ka kɛ ko in dama tɛmɛlen don kosɛbɛ ko nka k'ale bɛna financement ninnu bɛɛ lajɛlen jɔ ko sanni ko résultat jɔnjɔ yɛrɛ ka sɔrɔ nin ko in yɛrɛ la. Nka u ni entreprise minnu bɛ jɛɲɔgɔnya la olu yɛrɛ kɔni bɛ k'u yɛrɛ défend ka yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ dilen ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ u kɛcogoya ɲuman yɛrɛ la wa fana k'olu kumana dugulamɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ ko sanni u ka projet baara ninnu yɛrɛ fana daminɛ. Nka ONG maa ninnu ye o kumakan ninnu sɔsɔ k'a yira k'a fɔ ko duguden caman yɛrɛ kɔni kun t'a dɔn k'u bɛna olu yɛrɛ gɛn ka b'u ka dugu kɔnɔna na. U ka dugu sigiba maa dɔw y'a yira k'a fɔ k'u kumana olu fɛ k'a fɔ de k'u bɛna yiri de turu u ka jamana kɔnɔna na ko nka k'u m'a fɔ olu ɲɛna k'a fɔ k'u bɛn'u gɛn ka b'u sigiyɔrɔw la. Wa o dugu sigiba maa caman yɛrɛ kɔni ko olu bolo ko ni projet mana nafa fosi yɛrɛ de lase olu ma ko nka k'a nana ka olu ka dugu yɛrɛ de tiɲɛ. Wa ONG maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko yiriw dɔrɔn tɛ se ka dugukolo yɛrɛ kɔni lakana ko nka ko fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ walasa ka dugukolo ale ni hadamadenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana cogo min na ko de bɛ kɛ sababu ye ka yiri ninnu dilan ka ɲɛ. Ni bɛ dansigi an ka bi jamana kɔ kan kibaruyaw la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.